C'est vrai. Yo. Il flamme même versement gars. O mana ne sanction quoi. Bon pour mo volontaire ni verbe war ma fodo. Ndable fodo. Écoutez encore. Ni korobon le cadeau ka keke. O laba emi. E bodon mi. Ne ma fille n'avait pas China. Ah ben non. Franchement. Je m'appelle. Milou. Mon fils, il faut que tu fasses un bon petit faire. Et le monde n'a fait boulot. Ne ma fait mon devoir de la yawa. Ni ma dit de yoro, on est billet. Les gens qui sont c'est des gens qui sont morts. Il faut que tu fasses un bon Bijou. De ce qu'on est là. Farakulu te kan ti yɛlɛma n'i y'o tigi kanu o bɔ i dusukun na i ka ne bila yen ko wa mun kɛ sisan n bɛ min f'i ye min bɛ ne dusukun na ne tɛ se ka ɲinɛ o fo saya wa ka kangari da i ye ne somɔgɔ o somɔgɔ n'i ye misikara jalaki tigɛ u la i ta filancɛ dilan parce que n tɛna k'i fɛ yɛrɛ. Et Dini, ni ma qu'un fait jala, bi dusukun karaba, ka qu'un fait. Jago y'a fɛ ni wo t'i fɛ tɛ fara ka bon na muso dayɛlɛ kelen ye. Milou, ne ti décision foyi ta ka sɔrɔ mansa de la i hakilina ta fɛnɛ joona bɛɛ b'a dɔn k'i kɛɲɛ ko ten dugu bɛɛ b'a dɔn jamana bɛɛ b'a dɔn mais n'i ye muso sira ye ne hakili la a bɛ ɲɛ n'i bɛ sira ɲuman tagama a ka d'u ka famille ye cogo min n'a y'a sɔrɔ woro bɛ taga ou n'a y'a sɔrɔ sira bɛ furusiri bɛ kɛ je pense que ce serait une bonne idée que tu consultes la famille. Voilà, tu as le droit de prendre la dernière décision, tu décides. Mais je pense que allégation fait quoi? Oui, hakilina ya. Je suis ton avocat, je ne peux que dire mon avis. An b'a kɛ ten fɔlɔ ni wari de ka d'a somɔgɔw ye an b'o propose u ye bari n bɛ yɔrɔ min na n dusukun de ye dennin kan wa n tɛ se ka kojugu foyi k'a la sinon an ye muso joli suru. Et puis
qu'il faut te voir à tribunal là, moi-même je vais charger ça. En même temps, il sera fait ça. Ganama Soma. Et le beau tonneau. La force de l'amour. J'espère que famille me lâche pour éviter le bain de sang. Ok. Muso bɛ se ka ne kɛ cogo di? Muso! Non, mané, je te jure, non, mané. Il faut te calmer d'abord, Amitaï. Papi. Bijou. Papi, ni mena ki ɲini sa. Ne taara yafɛla min bɛɛ la n bɛ k'i ɲini t'a dɔn n b'i sɔrɔ yɔrɔ min. Awɔ, donna ka safunɛ kɛ bitigi la dɛ, n bɛ ka na. Ɲɛnamini na n ko i jɔ n ka n sigi dɔɔni. Ni n ye bana cogo lɛ. Awɔ. I fo koyi papi. Mais o, ne bɛ fɛ k'i ɲininka o. O ta mun de kɛra? Batigi, ne balila ka n yɛrɛ ye dugu ma. Han? Ko in kɛra i n'a fɔ sigo de ne ɲɛkɔrɔ quoi. Papi, foyi de ma kɛ. E tɛ ne fɛ ka ban. Han? E tɛ ne fɛ ka ban. E dalen tɛ ne la. Foyi tɛ yen. Ne b'i fɛ wa ne dalen don i la. Mais o, ku dɔ de bɛ yen e bɛ kɛlen don ka mun dogo ne la. Papi, ne tɛ ka foyi dogo i la. Ne m'a fɛ n ko ne bɛ e de fɛ yan. Ni ne dusukun ye min kanu ne b'o dɔrɔn de fɛ sa papi. I fo yan mɛ. Mais o papi, ne bɛ fɛ k'e ɲininka o. E fa dun? Mun kɛra? Non, fosi. Mais a fɔ n ye kɛ. E yɛrɛ bɛ ka ne ɲininka. Ne ye mun de f'i ye? Ne m'a f'i ye, m'a f'i ye. M'a f'i ye. E b'a fɔ ne, n'i tɛ ka fɔ ne, diyagoya ne b'i ɲininka kɛ. Ne b'a f'i ye o. E kana perese dɔrɔn. Ne de ko m'a f'i ye, m'a f'i ye. I fana kuma dɔ la, ma i kati jalen don dɛ. I fo. N y'a mɛn. Est-ce que ne tɛ taa? Ok. Awɔ, n bɛ taa. An bɛ ɲɔgɔn ye kɔfɛ kɛ. Awɔ. I hakili to i yɛrɛ la, a mɛn. Eh Bijou. Maï, ça va. Calme, mais. Non, Bijou. Mais non, ma fille. Teria, Kassitama. Nous, comment dire nous, Bijou. Et bien que nous sommes sous-goudés. Hein? Et je peux fleur tout qu'on a. Bébé Sirani. Wa musoman foyi tɛ dugu kɔnɔ n'u tɛ sɛbɛ fɛ ni ko wari a b'a kun ni ko cɛɲa a b'a la ni ko dawula a b'a la mais o ma ɲɛ bɛ muso si fɛ dugu in kɔnɔ fo e Bijou ma se ka foyi kɛ e bɛ taa tugu papi lakasa kɔ fɛn yɛrɛ t'a kun hali papi jula kulusi a tɛ se ka san yɛrɛ wari t'i fa a t'i ba kun kuma tɛ e ma e b'a fɔ k'e bɛ foutesse kɛ sɛbɛ la Bijou tɛ sabali. Maï. E ma fɔ ka ban ko hali papi ka kalisɔn k'a tɛ se k'a san k'a ba de b'a san ka d'a ma wa ne nin ye papi de kanu n'a y'a sɔrɔ si bɛ kɛlen don ka wari de d'i ma k'i ka na ne nɔfɛ pour que ne ka sɔn a la o to yen parce que ne nin ye min kanu ne bɛ o de fɛ wari in tɛ koyi
wa siranya inte fini mi ba bolo fem ba bolo te o bebe bawo ibe ka bolo bolo mi fode o de ni jarabi wa ni jarabi le bode da wa misa o de no fe e bi ni bi ka mulu ba de mala iba mo ni es ibe ga ka ti fu se mo we ba mo na es ibe ga fa es ke fi e be fe ke wa ko ta kanu iba edo Lutigi bɛ ne ba ni hakɛ to hakɛ to dɛ cɛkɔrɔba don aw ye foli kɛ fɔlɔ an jo t'o la an n'u la ko dutigi bɛ min Zebe tɔɔrɔ tɛ denmisɛnninw ni an mago bɛ cɛkɔrɔba la n'a tɛ kɛ basi a bɛ so kɔnɔ a sɔrɔ i bɛ se k'a wele awa a y'a sigi ma a bɛ dɛmɛ ah ok en fait je sais que tu es fâché mais tu me laisses faire ok attends moi quoi je vais assois-toi ici s'il te plaît. Salam alaikum. e den dun Zebe, alhamdulillah. Ana ni fe yan no. Bashi tɛ. Ala kana kɛ bashi. Komi a dogolen tɛ masi la. Ko butigi ɲuman dɔ b'i fɛ yen. Donc silamɛya sariya ni an ka laadaw la. I kan ka sira dɔw tagama. O bonya kɔnɔna na an y'a ɲini ka se i fɛ yen yan. An kan ka sira mun tagama. Mun b'a to an b'i denmuso sɔrɔ furu la. K'a di jɔn ma. Zebe tɛ mɔgɔ dogolen ye ale de sigilen filɛ nin ye waritigi mun don sigida in na bɛɛ b'a dɔn b'a dɔn n'i kɔni sɔnna nin na k'i denmuso d'a ma nin y'aw ka fantanya bannen de so mun filɛ nin ye k'a ti k'a jɔ o tɛ foyi y'a ɲɛkɔrɔ a ye ɲɛ tugu ni ɲɛ yɛlɛ de don an nana o bonya ta k'a da e kɔrɔ dugu in kɔnɔ yan ani dugu in kɔ kan famille mun y'o chance sɔrɔ o ye e ka famille ye. Ni bisu dira Zebe ma o aw ka fantanya bannen aw hamina ko bɛɛ de bɛ nɔgɔya Zebe nana o ko de la ale ye Zebe n y'a tɔgɔ min wala sigida la n y'a mɛn ko dɔ b'a kun yɛrɛ dɔ b'a kun n y'o mɛn i ka kuma latigɛ tɛ sisan denmisɛnninw ma se k'u don furu la k'u dama de fɛnɛ cɛ d'accord an b'a yɛrɛ wele k'a ɲininka n'a ni ko k'a b'a fɛ n bɛ sira d'a ma o ni ko jumɛn daminɛtɔ ye ale de den tɛ wa sisan denmisɛnnin filɛ n'i y'a don furu la a tɛ fɛn min fɛ a tɛ ɲugun tɛ min fɛ n'ala ma fari kan a b'a yɛrɛ faga ko wale la ka cɛ faga maa ti den dɔ jagoya furu la dɛ an b'a yɛrɛ ɲininka n'a ko k'a b'a fɛ sira b'a bolo n'a ma sɔn ayiwa n'a ma sɔn Zebe s'il te plaît monsieur a ka d'an ye aw ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na sabula a bɛ se ka kɛ den fana bɛ taa fili la nka somɔgɔw bɛ sira ɲuman jɔ a kɔrɔ aw sigilen bɛ mun ye ale jɔlen t'o ye o kɔnɔna na aw ye kuma min fɔ an bɛ sɔn o ma an b'o respecter an bɛ taga kɔfɛ an bɛ na bɔ jaabili kɔnɔ nin nɔfɛ n y'a faamu n bɛ se ka sira d'a ma a bɛ se ka taa n yɛrɛ bɛ hakilila don a la ni hakilila don a la n'a ye jaabi min di yan tile fila ni e yɛrɛ bɛ segin i bɛ n'o jaabi la ne kɔni tɛ se k'a di ten k'a sɔrɔ n ma ɲininka dɛ Zebe kɔni ye mɔgɔ min ye mɔgɔ dogolen tɛ aw b'aw seko kɛ aw b'aw seko kɛ a y'a mɛn an m'an seko kɛ an m'an seko kɛ an nana silamɛya sira kan fɔlɔ wala an nana silamɛya sira kan aw b'a seko kɛ fɔlɔfɔlɔ kɔni na furu bɛ ɲini o wale kan i bɛ furu ɲini walima an kɔni da an b'a dɔn wari b'a kun silamɛya min fɔ n'a bɛ seli ka ban a bɛ su an b'an denmuso don tigi mais an tɛ se k'an den kɔni di jagoya furu la tant que n'an m'a ɲininka n'an y'a ɲininka baasi tɛ nin banna Zebe a fɔ a fa ye Zebe a k'a den ɲininka joona Zebe
Ok. Et si ça me sera indifférent, me sera indifférent. Comment quand nous devons comprendre, ni mɔgɔ jarabira kuma cogo bɛ to ka na ni sira fɛ keleya bɛ se ka na ni pression bɛ muso la to i fɛ yen b'a dɔn i bɛ k'a faamu o siraw de don o bɛ mɔgɔ bila ka ko caman kɛ nin bɛɛ ye denmuso ka hɛrɛ de ye i m'a ye a pression don sisan kɔni an bɛ sira ɲini fɛ c'est fait on peut partir sira b'a bolo a fa fa ye il a compris a den ka sɔn dɛ il a compris n'a den ma sɔn il a compris c'est fait il a compris je te dis qu'il a compris a y'a faamu ka wula hɛrɛ Kɔkɛ mun man kan ne kun bɛ yan ne nana ne ye mun mɔgɔ sugu ye an ka sigida la waritigiba min b'an ka sigida la ko zepe fo a caman de bɛ tan nɔ fo a yalali don fo a bɛ yalali ma fɛn tɛ ko i denmuso dɛ k'a b'a nɔfɛ furu mun y'an jarabi ala ka jisuma kɛ jaa ala ka jisuma k'a fura ye Papi, ça va? Oui, ça va. et à l'école ça va Oui, Dieu merci, on se plaint pas. là c'est bien Oui. Ah oui, Dieu, hein? Papi. I kun jigi dugumana na. ZP papi reste tranquille ok Ça va quand même? Oui, ça va. Et bijou. Ouais, basi foyi t'a la oui. Papi. Juma yɛrɛ de ka di ye diɲɛnatigɛ la e bɛ fɛ ne ka mun? Fɛn kelen dɔrɔn de ka di ne ye diɲɛnatigɛ la an bɛ don min na ko bi. O tɛ dɔwɛrɛ o ye ka n ba bɔ sɛgɛn na. C'est fait ça? c'est facile papi il faut juste écouter N'a ka di ye k'i ba bɔ sɛgɛn na o tɛ baasi ye n bɛ se ka so kelen d'i ma wa n bɛ se ka edita papiye d'i ma i k'a di ba ma barika tɛ tɛmɛ o kan dɛ nka ɲɔn'o cɛ laɲini dɔw bɛ yen n bɛ fɛ k'olu f'i ye n'i sɔnna olu ma n bɛ ninnu bɛɛ kɛ. Ok. Mais a ka laɲini ye jumɛn? Bijou i ka bijou ye k'a to yen a bɛ sira o sira kan i kana tɛmɛ o sira fɛ. Hey! Allahu akbar. I komi e ye cɛkɔrɔba ye n ka éducation ma n permettre ka i dɔgɔya n'o tɛ ne tun bɛ kuma don e tulo la i ma sigi ni kuma min ye kana ɲɔgɔn fila fɔ ne ye dɛ. Hey, s'il te plaît, non, hey. Non, s'il te plaît, laisse tomber. S'il te plaît, laisse tomber. Faut pas gérer ça avec la coupelle, ok? Il va nous gérer quoi? Demsen do follow. Non, Demsen do bata dans la moto. Et puis il sait pas à qui il a affaire. Il y a tout ça. Abenegen don non quoi. Ben mo bi wat là. On t'appelle. Tu vas 1000 fois regretter. Et quand t'as mis ta tiro la folo. Elle t'a tiro là. D'accord. Mais il faut pas arrêter ce petit mal. Oh, c'est plus diminuer moi.
den bɛ min Zépé bɛɛ fɛ k'a ye ɲɛ la e bɛ mɔgɔ bila ka ne minɛ yan ko i ma n ko n den bɛ min Zépé tɛ miiri dɛ e tɛ miiri e tɛ kasi i hakili jagabɔ don min na e ye ne bila kɛnɛ ma n kɔnɔma falen Hey! Hey! Fatoumata! Fatoumata! Eh, mun ne fɛ yan sa? Ne ma f'i ka taa wa? Kana nin kɛnɛ koyi Ala. I ka minɛnw cɛ. Kana nin kɛnɛ Ala kama. N'i ka minɛnw cɛ! Ala i den de dɔn koyi. Jɔn den? Jɔn den? Sunguruba den bɛ se ka kɛ mɔgɔ den ya? I ka minɛnw ta depuis ɲɛ b'i la sisan. E bɛ ne gɛn ne bɛ taa min ni n den sisan jɔn bɛ na ne ladon ne kɔnɔma ta. Min ye kɔnɔ tɛ i la o de b'i ladon. Ne tɛ n den fa wɛrɛ dɔn e de ne den fa ye. I ka minɛnw cɛ. Kabini ne donna i ka furu la ne ma deli k'i sɔsɔ ne ma deli k'i janfa. Ne tɛ fa wɛrɛ dɔn den na e de ne den fa ye. Ni m'i ka minɛnw cɛ n'i donna ka bɔ k'i sɔrɔ yan bɛɛ marifa ci la. Ala kama kana o kɛ na Zépé Ala kama kana na nin den bila kɛnɛ ma Ala kama kana na nin den bila kɛnɛ ma jɔn bɛ na ne ladon ta. Ne tɛ mɔgɔ si dɔn nin dugu in na yan nɔ ne bɛ taa jɔn fɛ yen. Fatoumata. Ala kama n bolo fila bɛ n kɔ. K'i na n'i ka bɔ n ka so n tɛ wari den ladon. I t'i miiri den na k'i den de don. Jɔn den? I bɛ taa Sunguruba kɔnɔ ta ka na ko ne den. N kana den sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ n tɛ n den fɛ. N'i nan'i sɔrɔ n bɛ marifa ci la. Zépé kana bi la sini la koyi Zépé. Ne kɔni bɛ taa. Ne bɛ taa. Zépé tun t'a dɔn ko bi bɛ se dɛ Zépé e ye ne bila kɛnɛ ma bɛɛ y'i deli ka dɛsɛ ko muso kɔnɔma ni ko k'i tɛ ne tɛ don i ka so sisan ni e ye den nafa dɔn sisan ni e ye den dɔn Zépé n den tɛ yan n'i bɛ n faga den tɛ yan n t'a f'i ye bi n t'a f'i ye sini n'i tun bɛ fɛ k'i den dɔn ne tun jiginni ka so e tun b'i den dɔn mais en tant que ne ma jigin ka so Zépé fo e ne gɛn ka ne bila kɛnɛ ma n kɔnɔma falen walayi Zépé i bɛ sa i tɛ den cɛ ni musoya dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na n'i bɛ n faga n faga. Fatoumata. Mun de kɛra? I jɔ. Y'an lamɛn. N'a y'i diya ka na n den yɔrɔ yira n na nka n bɛ fɛ k'a dɔn dɔrɔn cɛ de don wa wali muso de don. Ne ko n'i bɛ fɛ k'o dɔn o wagati tɛmɛna o n'i tun bɛ fɛ k'o cɛ ni musoya dɔn walayi ne de tun jiginni ka so don n'i tun taa ne bila dɔgɔtɔrɔso la i tun b'a cɛ ni musoya dɔn i k'i fara ne la nin denko kuma i tulo bɛ na. Gigi jɔ. I tɛ bila ka I jɔ. Sɛfu ma fɛ ka taa fɔlɔ. Don a to yen. A kana bila. Nin to yen. N bɛ n den sɔrɔ wa n'i ye n den sɔrɔ diɲɛ don o don n bɛ nin faga n na don an ka taa. Bisu. Namba. I y'a ɲi wele yan nɔ juguman tɛ cɛ dɔ bɔ de kɔ k'a b'i furu aya an kɔni ma fɛn bɔ an ɲɛna dɛ an k'an bɛ yɛrɛ ɲininka ni hakilila y'i bila yɔrɔ min na an kɔni bɛ kɔ. O ye cɛ ye n bɔra yan nɔ k'a b'i furu cɛ in yɛrɛ ma filiman tɛ sigida la bɛɛ b'a dɔn cɛ in jamanen don wa a kafalen fɛnɛ don ko Zépé y'a ka Zépé de n t'a tɔgɔ dɔn a kɔni nana yan nɔ tiɲɛna i fa ma fɛn fɔ a ɲɛna mais i fa ko k'a b'i ɲininka n'a sɔrɔ i b'a la ou bien n'i t'a la kan'i dogo dɛ i y'a mɛn n'i b'a fɛ i b'o fɔ n'i t'a fɛ i b'o fɔ an k'a labila a kɔni jamanen don bɛɛ b'a ka jamanenya dɔ yan bɛɛ b'a ka kafalenya dɔ yan mais ni kɛra mɔgɔ kɔni fɛ i tɛ se ka kojugu k'a la
i y'a mɛn n'i b'a fɛ a f'i fa ɲɛna n'i t'a fɛ a f'i fa ɲɛna n'a nana n'a bɛ se ka labila a ka labila i y'a mɛn. Ba a ko kuma diyara n ye nka ne yɛrɛ de nin tɛ cɛ in fɛ ba. E ni t'a fɛ? Ne nin t'a fɛ. E ni t'a fɛ? n b'a dɔn gɛlɛya b'a la dɛsɛ dɔ b'a la waati dɔ ka gɛlɛ e yɛrɛ ma kosɛbɛ nka ne tɛ cɛ in fɛ dɛ. a bɔlen yan i b'a sɔrɔ a ye promotion caman ta aw ye n'o ye layirukanw ye k'a bɛ se k'o kɛ mɛ o bɛɛ kɔfɛ a ka di ne ye k'a labila parce que ne ni kun b'a kan. ni kun b'a kan an b'a bila. mɛ bɛɛ kɔni bɛ cɛ in ka juguya dɔn cɛ in jamalen don a kafalen don a yaadalen don e kɔni ko k'e t'a fɛ an b'a fɔ a ɲɛna mɛ a kɔni na fali fɛn min na mɔgɔ si t'o dɔn mɛ mɔgɔ mana jama cogo o cogo i mana kafa cogo o cogo i tɛ tɛmɛ ala ta kan mɔgɔ mana jama mɔgɔ si tɛ diɲɛ na ko min bɛ jama ka fura ne bɔ a n'a ka farinya farinya a t'o bɔ n'a bɛ ko o ko kɛ i kɔni n'i ko k'i t'a fɛ anw t'i jɔ a kuya k'i ka taa fɔ. ne kɔni t'a fɛ ne t'a fɛ dɛ ma e yɛrɛ k'i miiri a ka kɛwale la mɔgɔw la n bɛ se ka adamaden ni karaba k'a bɔ a la ma n bɛ taa sigi o kunna cɛ yɛrɛ ma ne t'a fɛ dɛ. a ka gɛlɛn ka t'i sigi mɛ n'i ko k'i t'a la an y'a faamu mɛ n'i t'a la i tɛ taa ko n t'a dɔn a bɛ min kɛ dɛ n t'a dɔn min bɛ bɔ a la dɛ n'a bɛ min bɔ a la a k'o bɔ a la. a tɛna se ka foyi de kɛ. n daga nɔgɔya la n'a ni ko k'a t'a fɛ ka ban n m'a don ma. cɛ in yɛrɛ de jamanen don n'a bɛ ko o ko kɛ a k'o kɛ hɛrɛ. e bɛna so kɔnɔ a y'a labila. n y'a mɛn. n'a bɛ ko o ko kɛ a k'o kɛ ne kɔni ni ne denmuso ko k'a tɛ furu o furu la wa ne tɛ n denmuso jɔgoya bi n t'a jɔgoya sini n'a bɛ min kɛ a k'o kɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ yɛrɛ bɛ k'o kɔfɛ a n'a ka jama n'a ka kafa bɛ a tɛ furu a yɛrɛ ko. n daga nɔgɔya la dɛ ne ye n ta fɔ ka bɔ a la a bɛ kɛ min ye a bɛ koyi ne tɛ nin ko in kun ye waati dɔn dɛ nka denmuso kɔni ma sɔn dɛ. Mama. Papi. Nana. Ici, papi, ici. Qu'on le fait ça. Foi maleso. Alors, foi makila. Aí. Papi foi de lá. Foi de lá. Já não papi nem foi que não massa papi. Mama, era uma cega foi família. Não é que já tigɛ yɛrɛ ma. Ayi ne siran ne do kana to ka mekene ma ni to na bɔ kɛnɛ ma i bɛ na kuma dɔ yɛrɛ la so. Kana to ka mekene ma sa. N y'a faamuya. Wala ne tɛ fɛ fɛn k'i sɔrɔ yɛrɛ de. Sisan ma ɲi nɔ dugu yɛrɛ jalen don mɔgɔ lankolon bɛ kɛnɛ ma sisan nɔ. Awɔ kana to ka mekene. Ne tun taara kuru la donc an jiginna ne ni n terikɛ de tun taara an yala dɔɔni. Yalaba ninnu dabila n'i ye dɔɔni kɛ dɔrɔn i bɛ to ka na so ya mɛn. Foyi t'i la. Non foyi t'i la. Tiɲɛ yɛrɛ la o diyara n ye. A sunɔ ne kun jɔrɔ la koyi ne sigilen yan n t'a dɔn n bɛ fɛn o fɛn kɛ. Mama e yɛrɛ b'a dɔn e ka nin e bɛ nin mun kɛ nin man ne ye sa a man ne ye k'i ye jɔyɔrɔ la quoi ça c'est pas bon. Ayi ne fɛnɛ bɛ jɔrɔ e ye kɛnɛmana kɛnɛmana ma ɲi nɔ vagabond bɔlen don sisan nɔ. N y'a faamuya. Awɔ. Je te promets n'i bɔra n bɛ segin ka na. O de ka di ne o papi. Mais i fana kan ka promesse dɔ fana ta ɲinɛ. Ne tɛ awɔ fɔ. I fɛnɛ n tɛ fɛ k'i dimi. Ayi ne tɛ dimi sa n'i ye ba mɛn kɛnɛ ma ne tɛ dimi o. Awɔ. Mais o kɔfɛ ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka. Ayi baasi tɛ e ba fɛn fɛn fɔ ne b'o kɛ. Mais depuis waati jan ne b'a f'i k'i ka n fa yɔrɔ fɔ ye n ko n fa ye jɔn ye.
Papi. You don't need to know that you for my mouth for we got to run in for my now. After them, I feel like you got to run in for my now. Huh? You can't get up on it. I want. I can't have fun. Papi, go there. Papi, go. Papi. Abe wakati jambo ibala kone ki faida ila. Mena apeli fo inyana sisa. Komi iba no fe mena afinyana sisa. Papi ifa ine kono mafale ba gen ila. Deli sulushi de ne mamida akoka aikate fe dane habugono kone ka takaba habugono. Ala ma mirika fo kone kono ma no adina. Aine gen. Nana kana e wolo tidigi toro wala ko mai makoke ke du e wala nye fini go sarauke ka chenjencheuke ka yoro doshuke o kalo sara bo do non fra ndonga ke e papi balo ka klat ko ke e du e wala biga ko sara do wari papi sisa e ko bale ke ga kamele papi e go ke e ti ba fe fo ifa na kai ni fa be tai papi Aisha, mama, Otessa, Econma don't pray. Dingen Vega Laini, Akasega Fado, if I am one as me. Na, mama, Negunta don't afford. Kone kanu team fire or Cassini bigger bema. Kone fat in the fair, Cabine Manatiana. Meu mama, de hora babula. Ala que se vai de lugar. Aí ninguém nem. Que vai estar de hora que lugar. Ore kama, ne te ga ko plengela. Mama, me lay du taye an joro ina. Bita kofe, ne tenam fayini ngal kilab. Wa inichi iye la doni mu kenyi ne tise ki saraso mama inya jiji adonga fo papa te anga nebe wa fen febe kabesege ni sodia nebe dori dafe fen fuitike mumi ni songoya kune ka do dafe inya jiji amen. Milu apekeli yerenya asima fuiko iko ngata para mininga ukute seka difio fire ka jenai iko kanga petini neke ire ai empole amkana Sepe. GP. Vu la situation, GP. Que faire? Depuis quand même Kola. Le petit, il a été impoli. Je sais. Ça c'est très clair. Moi aussi ça. Là on peut faire quoi c'est normalement. Il faut se faire respecter. Baron, il me fait qu'il décolle là-bas et c'est inévitable. Et je pense que c'est ce que tu dois faire. Et quand il faut le faire. C'est ça. Il n'y a pas d'autre option, il faut le faire. Alors, on se retrouve en affaire. Lou! Oui, chef! Ouais, chef.
n'i y'a mɛn tiɲɛ ka di i yɛrɛ de b'a kɔnɔ. Bijou, e yɛrɛ ne wele ka na mun de bɛ yen? Papi, kojugu tɛ. A ka di ne ne ka yan sigida yɛrɛ bila. An ka taga bɔ yan fan bɛɛ. Ko ka yan sigida bila wa? Papi, o bɛ diya n ye toro. Bijou, ka yan sigida bila mun na? E yɛrɛ b'a dɔn an ka situation man ɲi. Ko min bɛ ne kɔ sisan e b'a bɛɛ kalama. A bɛ ne kɔ fan bɛɛ fɛ. Ni ZP ye ne sɔrɔ sa a bɛ min ka na Ala de b'a dɔn. Bijou dɛ, i b'a dɔn ne fa ye ne ba abandonné depuis ne mana diɲɛ o kɔnɔna la ne kɛlen don ka dalakan de di n ba ma ne fa kɔfɛ ne fa kɛlen k'a janfa jamais ne t'a janfa ne tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ la k'an ba to yen hali ni ne yɛrɛ ye n sen jɔ da la ka miniti damadɔni kɛ dɔrɔn ne ba bɛ ne ɲinini daminɛ donc o hukumu kɔnɔna la ne ka taa a ka gɛlɛn dɛ. Papi, e m'a fɔ k'e fa y'i ba abandonné de ya? E ba ma mɔgɔ de to a kɔ ka na e fa nɔfɛ yan nɔ diɲɛ de m'o k'a la. Mun de kama e tɛ se k'i ɲɛ jɔ ne fana ni n'a ka boli ne nɔfɛ papi? Ou e tɛ ne fɛ de? A lajɛ sa n'a y'a sɔrɔ ne ka di ye k'i bɛ fɛn bɛɛ ne kama an ka taga bɔ yan nɔ an ka yan bila a bɛ diya n ye fo k'a faga. I delila papi boli nɔfɛ n'a ka di ye k'i bɛ sa ne de nɔfɛ k'i bɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ ne de nɔfɛ papi ne fa bɛ so koyi ne ba bɛ so papi ne bɛna olu bɛɛ de to yan nɔ ka boli n'a ka di ye fana de i ba ka taa nɔfɛ n'an taara n'an lafiyara an bɛ pase caman a b'an sɔrɔ yen. Bijou n'o de man di ye min ka di i hakilina tɛ ye ok. Bijou hakɛ to na ayi kana kasi i jɔ sa i ɲɛji kɛ kana kasi ne yɛrɛ tun bɛ fɛ an ka taa min kɛ n bɛ fɛ ka boli ne nɔfɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan 14h waati an bɛ taa yɔrɔ min na i b'a dɔn. Bijou, e de kama ne bɛ na taa sinon n'i tun y'a dan ZP ma bilahi n kalela Ala la ne tun tɛ taa ka d'a kan ale ye cɛ ye ne fana ye cɛ ye. Ok, je te reviens après, ouais. ZP. Vas-y. ZP. Oh, bro. Ah, c'est comment? Ça va? ZP. Oui. Wagati kunkurun de b'i bolo i k'i yɛrɛ o de ka fisa ye a tɛ mɛn n bɛ nɛgɛ k'i la ZP i yɛrɛ di o de ka fisa ye. Mon bro, moi je pense les propositions beaux qui est ni fɛn caman baw yiri la ni sɔnna i bɔ moto kan ka don mobili kɔnɔ ZP nka e de y'u ye n bɛ jamana de fɛ n bɛ jamana de kɔ alors c'est ton boulot hein. C'est ton boulot, tu peux faire comme tu veux alors. ZP a b'e kɔnɔ ne donna ten na mobili ni moto de kama ne donna ten na e ni ɲɔgɔnnaw bandiba minnu bɛ jamana kɔnɔ olu minɛ n bɛ k'a f'i ɲɛna wagati kunkurun de don
Là, tu vas souffrir. Ok, fais ce que tu veux. Moi, il y a fini. Alors, il me met les. Toi, tu oublies quelque chose, hein, en fait. Et ton acte n'est encore rien. Ni que tu ne peux pas. Et bien, il faut que tu ne pas chez toi. Ça, ce n'est pas ton problème. Et donc, tu es là. Quand faut que tu aies la warm, c'est nous, mais c'est là. Quand tu es donc, tu es là. Les donc que jamana bonola. Ah alors il y a jamana bonola, c'est bien. Eni nyona omine. Alors bonne continuation. Kaoladu. Wa mi kore. Osaya. Ami yona fene. Ite kele bankai. Mo ko be priori. CP. Bon, digi yere pour ga usay. Oh, je pense qu'il a te donné à faire Jalaka. Il a ce que tu connais pour faire. Sinon, il va toi là. C'est fait. Bari iti dio jila ni ko jika. Il va son auto jila. Et nous on a autre maintenant. Le lumine. Quand nègre ko lula. Lula. Et mani et c'est quand on est là. Ah bon? Oui, c'est fait. Alors bonne chance. Merci. On verra. Ni coré. T'es quelle banque? Merde, toi. Ne t'es pas sorti de là. Sorti John. Quoi Amu nana fiye ya. Quand me fait, il a jamais demandé pour qu'il démousse au gadi paiement. Il m'a son jabi di jona. A korola fola kera mouye. Deni, a démousse au couteau le bon homme n'a fait no papier. Zépé au farafolo. Papier soué à me wati mouna. Couteau dit. Awa les sans. Awa jabi demandé a démousse au gata zépé ka fourla. Ou bien tout le c'est a bien ma dondoni. Il faut qu'on s'y détruise. Nana nana slave ala yano. Mais yaba la terre femme c'est pas tout au dos. Il va la femme. Mais nous sommes dit what dit. Ou bien on peut faire avec souli. Tante tiens ou la barre wa faut te voir la sigida na nera ka avocat. Non la niyo kuma faire ka kuma faut être droit à fond. Comment côté là bébé que je non j'ai pété mon truc. Na men de muso dama. Ita muso jo, na de muso, ne bi sa ne ka sa, de muso ta da turina. Balimakɛ nana I ka ɲɛma Ala a n'a kira kama furu la ne denmuso de bɔra a taara yɔrɔ o yɔrɔ an t'a fa dɔn a bɛ san wa a bɛ dugu wa mɔgɔ si t'a kibaruya dɔn kabini ne denmuso sɔrɔ don min na ne denmuso ma deli ka nin kɛ hali ne denmuso bɛ taa ci la dugu kɔnɔ ne denmuso b'a fɔ ne ɲɛna mais kabini kunu fitiri da ne denmuso bɔra mɔgɔ si t'a kibaruya dɔn n taara ne denmuso taara yɔrɔ o yɔrɔ ne ba I ka kuma bɛɛ fa nga ne min ɲininka e denmuso ani mɔgɔ de bɛ ɲɔgɔn na so kɔnɔ ou bien a n'aw sigiɲɔgɔn dɔ de bɛ ɲɔgɔn na ou a ye ko dɔ k'a la n'a bɔra a ma segin
ne fɛ k'o de dɔn. Ne denmuso ka ko ka bon n bolo ne tɛ kojugu foyi kɛ n denmuso la ne ma deli ka kojugu foyi kɛ n denmuso la. mais a n'a fa bɛ ɲɔgɔn na. a n'a fa tɛ ɲɔgɔn na ne denmuso yɛrɛ ka d'a fa ye ko bɛɛ ye mais ne denmuso a bɔra kɔni don kɔsa in na kɔni cɛ dɔ nana bɔ a kɔ k'a b'a ɲini furu la an kɔni y'a wele k'a sigi k'o kuma fɔ a ɲɛna a ko k'a tɛ cɛ in fɛ a ko k'a tɛ cɛ in fɛ an fana ko k'an t'a diyagoya ka don furu la wa an b'a ɲɛfɔ cɛ ɲɛna cɛ kɔni tɔgɔ ko Zepe a ka Zepe de n t'a dɔn n'i kan k'a dɔn. Zepe ok continue. a kɔni o taara a ko k'a t'o fɛ o yɛrɛ ka cɛ taara ye anw y'a ɲɛfɔ o ɲɛna ani o ni dɔ taara nɔfɛ wagati ne ka tagali min fɔ o ni dɔ taara nɔfɛ a ko k'a t'o fɛ o ka cɛ tilala ka taa tuguni ko n'a ma sɔn a la k'o fɛ o ma kuma ɲuman yɛrɛ fɔ a ye kuma kuntan dɔrɔn de fɔ kabini ne denmuso bɔra nɔ ye kuma fɔ fitirida yɛrɛ fɛ ne denmuso tun nɔ fitirida kelen yɛrɛ kabini a tun na a m'a kibaruya mɛ ne t'a dɔn ne denmuso bɛ yɔrɔ yɔrɔ ok madame n y'a bɛɛ faamu i ka kuma n y'a bɛɛ faamu i bɛ se ka taa n bɛ n ka kɛ n b'a kɛ fo ka s'a dan na. ne denmuso kelen. ne ba kana kasi taa. n y'a mɛn. Zepe. Allô maman. Eh bébé. Ah, bandike dɔ de bɛ n kɔ cɛ belebele kumaba de don bloki finma ma la. Maman dɛmɛ ko ye. Maman. Papi. Papi allô papi. Allô. Oui mon sang. Ka fɔ ni y'anw ka ko bannen ne tɛna papiye ɲɛ la tugun papiye nin bɛɛ layiru ta ne a labanna ni ne la cɛ min kɛra ne fɛ ni na kanu na k'a nin di ne kama ne biju bɛ sa o de nɔfɛ a kana kɛ dɔ in hakili la ko n'a ye papi faga ko ne bɛ sɔn a la a m'a réfléchi ka ɲɛ halisa papi sara yɔrɔ min na ne biju bɛ tolen ne en tant que papiye diɲɛ muso bɛɛ bila ne kama k'ale bɛ ne biju de fɛ fo saya ne fɛnɛ bɛ sa ale de nɔfɛ nafa tɛ ne ka diɲɛlatigɛ la tuguni ne de tun promira ka kɛ papi denw ba ye ne de kɛra a ka ɛrɛni ye wa papi ye ne ka wura de an ka sorti dumanw bɛɛ dabilalen filɛ an ka voyage baw bɛɛ dabilalen filɛ ni n tora yan nafa jumɛn bɛ ne la an ka ekɔli tagaw bɛ kɛ cogo di balokun tɛ ne biju la ne biju kan ka sari barisa ne bɛ saya kɔrɔ dɔn ne jipe kunsigilen parce que a bɛ bayaki la ni papi sara siranɲɛ bɛ n'a to ne bɛ sigi jipe kun ba i ma foyi y'a la fɔlɔ i siranna min saya ɲɛ o ta ka jugu ne parce que i yɛrɛ den tatɔ don papi i ka layiru kan ne b'a timɛ i sara cogo min na ne yɛrɛ biju bɛ sa ten ne an bɛ taa an ka lɔf duman tɔ kɛ yen
Fatoumata de do. Zepe abou ati jamo e bala ko gi den la mena fi na bi. Comment? Ide chere de wa bandu de ba ko zepe abora wane wole sa ko bandi ke fi ma bilebele do ba ko. Belele ma fi ma. Avocat chega pour zepe ala kama ebe ya sigida bandi be don den kishi ala kama an den kisi an deni. Aka. Allô? Allô Zépé, allô? Allah, Zépé fait un appel, ma soeur. C'est l'argent. Oui, il est ready. Elle a tourné quoi? Tu ne m'as même pas dit pourquoi est-ce que tu me suis. Et tes épées complices. Complice? Ah oui. Non. Est-ce qu'il y a la femme? S'il vous plaît, suis-moi. Écoutez, il faut qu'on se comprenne. Pour y avoir une famille, il faut arrêter les dons. Le gars qui finit une blague, il va dire appeler 5 mois ça. Il fait il va appeler 5 mois ça. Moi, je suis un avocat. Ne pas de moi. Non. C'est pour te faire comprendre. Moi, je suis un avocat de GP. Et dans la loi, tout être a besoin d'un avocat pour le défendre. Est-ce que GP est être idéal? Est-ce que GP n'est pas un être humain? Bandi. Papier de Kanake, Moubato et Bamine, parce que nous avons Jamana. Papier Moubato Kabamine. Toi, tu as une arme pointée sur moi. C'est le menace. Peu importe que tu es dans ce pays-là, c'est une fausse menace. Tu n'as pas le droit de m'arrêter sans un papier. Suis-moi. Pourquoi te suivre? C'est pour ça. Non, explication, les mêmes pays qui ont fait le rien. Moi, je ne vais pas vous faire rien pour eux. Toi, tu n'as pas à l'utiliser comme ça contre moi. Femme était chez Fukari. Nafora, et yo, et les mon grinky. Ouda. Nebo. Ameni Belao. Son robila. Ota son rotania. Les afamuka fo. Et sommo était là. Et sommo tani. Wallahi. Et baka nganimisa. Una iso. Kataka ni maka barabana. Ka imo nyongoni la jabata. Ne afamu ka fo oti la mo fene kan la jabadi. Nico. Est-ce que il faut la mère? Ah? Ja ere fubari. Hey. Idamile. On veut comment de fort. Faut datigi sako ba dala. Donc n'était damné. Marchier. T'es connu. Et maman me barake mo already. O te fugari ya. Iyo baraki che nyongoni. O ta ite che. Ha? Ete che anjabike. Ika boika ja. Na fora ebe barake. Ni mani fitini ni. Ika patrone ba do. Fuite maningo. Waniye che. Ne fonike. Angachi ni mpo me yere fa sangi tamla sache ma fi tamla ni tamle
Bi faga patron ko ngiri amakono ita makono de adina so yibo parala ndamne so makono o patron ni te cheba koro ere ka fubari aya mfaga ke imana ne faga o ya bani wane ba don fene ka fo ibeta ne so yi kada kan bebe sa abe se ka ke dron ne de bena tanye sino ne tesra sa ya jo fubari e ka patron ale nyeda ere bi edum inyeda ti o te fubari aya petit yoro yi ladin giki damle biki ladi nti ladi min ko fa bilo de ni sabali sepe ko nga mafono ni mi chokodon bi bo bar la yen sepe kana to ye dem sel fitini de ta dondoni naka ko foi te ko ela ni ya flada flaka me kisabu dafte ibado ega kuma me ga ne toro na be ya we ibe ka foki be ka made kono ne fa Allah no klima ika ne fa mfa eti fuyi fufu cha to na ma fiki tamla ne ma ya ni kila woro famille ga bitafe cha ita kuma me ala oti maluya ata kala ma ko ne ba onu chi a che yoro abega ne nyani muso de kama ka desa muso la ka onye shinema ne ya famu ka fo ati fuyi fukaruko fulo ne che ka te oka wante kelen fiya na ben faka ayi ne faka ni keleni mesa ni ngamo no fe wade ba do fere afene bishu ate son kata aka furula wa mado mamudu atake ne rebin naw amini bela itika ninge fushi kama wari febu meba febu ite jet gukoloko kamuti ba e ka bandiye abi banduno ne ba do awo ibe sika ne fa me adonga fo ko ala fene be sike ifa ebe ni wari ni ebe ni wari mu so e dale mala ke babe so ni wari na e babe so mani wari mina haram wari ki ma nyongo la jaba wari o wari e babe so ngo mina atiso wane yere nyebe buyane na tugumna situ yi kono yime tugumna fo chite ni kono ni haramu te nyafo haramu mena mufi diploma jo ikalame ibene fakare shiro ni mane faka ni ne foni na ni yere foni chato ni ma faki tamna dia sheba kalanti yawa ite pamela ika ko ne fotka Nori fi ni ben fanfa note ni ne foni na ni ne yera la dongodo yeshuwe ne bi ni cheache adonga fo yine faka awo faka na ala fene ka wole kana bina si manuno ni bandia ni la jabalia yi e bolokati ba abe bagui ni eche inyera yera gira nake inyera gira fugaridi nyafo ifugaridi ne do de ka tabeka nkalila ala la do mene ko atiko fugaridi nyafo eti fo ye fugaridi nyafo ma foi musunyeda ere ba jante foye muso ba korobo ete che
I tɛ ɲɛda wɛrɛ ɲɛda mɔgɔ o de filɛ nin ye n'i y'i ka ɲɛda laban de i ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Ne ye kangari de ye. Bon papi Zebe. Zebe. Papi. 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 Saya dong. Ne mun kɛ? N bɛ ka n den kelen mun ɲini a bɛ san 20 bɔ o de dalen filɛ i bolo nin ne y'i wele mun de i man ka bɛɛ ta. Zibe sabali ne tun bɛ opération de la e ne wele waati min o y'a sɔrɔ ne bɛ opération de la sabali. Ne t'a kalama Zibe yafa ma Ala ma ne t'a dɔn walahi. Ala ne t'a kalama. Zibe sabali. E b'a bɛɛ kalama. Ne t'a kalama o Zibe. Ne taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw ko ko n tɛ se ka den sɔrɔ n ye den kelen min sɔrɔ a bɛ san 20 bɔ an bɛ k'a ɲini i nan'o de faga n'i wele min k'a bɛɛ ta. Zibe ne tun bɛ opération la ne t'a kalama. Opération.